Alors, et quand on Abdou Touré, une clé. Nam. Oui, ça va. Amba. Mba. La woni kan bo bula jile frane clé ko do bato rani la jamiya fa no minye cardon ye ni nya mama nasi ko rango ko kibara ko butu sigor la ka faso kibara soro ani fana minye fana ko kibara fana billa se minye faso duma ni jam kan sin fe minye dum beni adugu jakando dum do fana ba so ma wele mbambulo kuma sokono nga jeka boroke. Très bien. Alors, Abdou Touré, ma foi, foni tiente, anga ma wulele Mariam Salekene Koulibaly. Alors, il cadre aller 16e cadre la me bot loka oye bureau mi ni bureau belebele bado mi nzigira Haut Conseil malien de l'extérieur ko fe mi vana ka wuli ka joni chesiri kunye jamana dio minum be tamasra la walma minum skilimbe jamana warala o kase ka kishi ka noni nafa chama zoro 16e ka wuli ka jo asigi furada makana bla bila oye mi ni minge ma to fo mai sabla o kanyama mi Mohamed Cherif Aïdara a diɲɛ fa bɛɛ kolongolo anw yɛrɛ y'o sɛrɛ ye a ye taama caman kɛ a ye kɛlɛ caman kɛ maliyɛnw bɛ lafiya sɔrɔ cogo min alors u ka bolo fara ni ma fili jamana 40 ani kɔ u b'o o de la bi i k'a dɔn u ka ayiwa lasigiden fanba dɔ bɛ Faransi jamana na o bureau de ye Faransi 16e ye Mariam Salekene Koulibaly ale ye o tɔnden o bureau ɲɛmɔgɔ de ye Mariam Salekene i ni sɔgɔma. Ani sɔgɔma daba. Nba. Madame Salekene e sigilen bɛ Faransi n y'a dɔn i nanen don marakaw ɲuman na wagansi la. Awɔ. Ayiwa bisimila. ou bien nakun ye mun ye. Awɔ n nanen don vacances la. Donc ka na bɔ maliyɛnw ye. An somɔgɔw yani n ka n da don kuma na. N bɛ foli kɛ ka taa an lamɛnbaga n'an filɛli jama bɛɛ ma. Ka taa sibila kɛ ka taa mɔgɔw fɛn o fɛn tora diɲɛ jagoya kɛlɛ min binnen don an kan. Tout à fait. Mɔgɔ fɛn fɛn tora nin kɛlɛ in na ka taa sibila kɛ ka taa bɛɛ ma. Daba masa k'u bɛɛ dayɔrɔ suma. Minnu banana a ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma. Ami. Alors, Madame Salekene, i wele kun ye min ye, i ye jamanaden ye min sigilen bɛ jamana kɔ ka jɛmukan ɲaw ta ye, a filanan i bɛ jɛkulu kɔnɔ min ye 16e ye 16e ye jɛkulu ye min fana ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kun ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ lafiya sɔrɔ. Alors, Mariam Salekene, i k'a dɔn yanni an ka se 16e na i ye muso ye, i k'a dɔn i ye furumuso ye, i ye ayiwa denba ye, nin bɛɛ la i bɛ wali jamana de la min ye tubabu jamana ye, jamana min ni an ka kow tɛ kelen ye, laadaw tɛ kelen ye, taacogow tɛ kelen ye, kɛwalew tɛ kelen ye. Madame yanni an ka so ɲininkali bɛɛ ma Faransi ta kɛra kɛcogo jumɛn na e yɛrɛ taara mun y'i se Faransi. Daba o diyara n ye yanni ne ka taa Faransi ne tun bɛ baara kɛ yan UNICEF la. Ne ye san 10 de kɛ Mali UNICEF la n bɛ baara la. Baara yɔrɔw n'u taabolow don. Ne tun bɛ baara place min na. Kuma bɛ ni n ko n bɛ n kan bɔ place wɛrɛ nɔfɛ u b'a fɔ n ye k'a fɔ n taara ni diplôme min ye o ni o place tɛ taa ne fana ko o kuma na ka da o kan UNICEF yɛrɛ ye formation dɔ sara n ye yan kalan dɔ sara n y'o kɛ ne ko o kuma na ne bɛ taa tɔ dafa Faransi a place ko kuma a ka dabila. I y'a mɛn diplôme ko kuma min taara n ka kalan kɛ Faransi ka diplôme ba ta o ye kuma bannen d'accord donc kalan dɔrɔn de kɛra sababu ye e ka taa Faransi. Alors ɲinan y'o san joli ye. Nin y'an ye o san 18 de ye daba. Oui quand même madame de toute façon tu vois c'est compliqué caman bi bɔ k'u bɛ taa fɛn ɲini n bɛ taa fɛn ɲini o kɔrɔ de n bɛ segin caman bi bɔ n bɛ taa kalan kɛ ni diplôme sɔrɔla o bɛ segin ayiwa mun dun ye bala Faransi fo san 18 i ma segin bilen pourquoi. Daba min ye ne balan Faransi donc formation hukumu kɔnɔna na ne ye caman kɛ o la bon n tɛ se k'a fɔ n ko n ye fɛn o fɛn kɛ n y'a bɛɛ valider mais bon comme olu ka kalanw ye validation absolument surtout université la ne ye dɔw valider mais n ma se k'a bɛɛ valider ka da kun jumɛn kan ne bɛ san 4 sɔrɔ tuma min na bana dɔ nana n sɔrɔ. Allahu akbar. Voilà n sen 2 de minɛna k'a funu fo k'a jɔ a yɛrɛ ma
awɔ an ye diɲɛ traitement médecin ye fɛn bɛɛ lajɛ a la français u ma se k'a dɔn fɛn kelen min don donc i b'a dɔn français o tuma na n'i tagara pour que k'i ka séjour ka kuraya tout à fait o ka sɔrɔ i bɛ se ka u b'a fɔ étudiant minnu taara kalan na wari dɔ ka k'i bolo i bɛ se ka balo ni min ye i yɛrɛ ye tout à fait ni mɔgɔ ti i kɔrɔ k'i garanti i yɛrɛ de b'o wari di donc komi bana in sen fɛ ne ka baara nana tiɲɛ ne tun bɛ baara min na o tiɲɛna donc moyen tun tɛ n bolo bilen n bɛ se ka n ka séjour validé prise en charge kɛ ni min ye ka so sara donc o hukumu kɔnɔna na ne ka papier a ma renouveler tuguni donc o kɛra fo ka na se o kɛra en 2000 ne taara 2004 en 2008 o ko in nana bi ne da la bon komi séjour ma renouveler kalan fana tɔ jɔra yen nɔ mais après ça ne nana n tun bɛ Strasbourg de nana Paris n ye ala y'a kɛ n ye baara sɔrɔ yen fana joona bana tɛmɛnen kɔfɛ ah oui d'accord bana labanna ka kɛnɛya k'a ban pewu a yɛrɛ ma awɔ ala ko tɛ o y'a sɔrɔ papier kɔni tiɲɛna papier tiɲɛna tout à fait an ka kow bɛɛ ti ɲɛfɔ daba a bɛɛ ti fɔ o mais kunbɛ ko bɛɛ la diɲɛnatigɛ la tout à fait ni ala ye min kɛ don min o de ka ɲi exactly donc ne nana Paris o la n ye n dɔgɔmuso sɔrɔ yen ala y'a kɛ o ka patron o kuma y'a sɔrɔ papier baara ko papier ko gɛlɛya ba tɛ yen tout à fait donc o sinna ka ne ta ten o ka baara la fo ka na kɛ gouvernante ye hôtel la bon Sarkozy ka circulaire nana Sarkozy sigilen en 2009 Sarkozy ye circulaire bɔ ko fɛn fɛn bɛ baara la ko k'a bɛɛ régulariser baarakɛyɔrɔ y'u ka papiyew di an bɛɛ ma an taara n'a ye préfecture la mais condition dɔw tun b'a la ko fo i ka san 5 dafalen sɔrɔ Faransi dugukolo kan ok bon ne ka san 5 tun tɔ ye kalo damadamani donc ne bɛnna ni mɔgɔ min ye garisigɛ diya tɛ dɔrɔn o ma sɔn ka ne ka dossier minɛ ko parce que san 5 ma dafa donc o fana tɛmɛna ten bon fɛn fɛn ma régulariser u ye o bɛɛ bila ka bɔ baara la donc ne kɔni toro o de hukumu kɔnɔna na 2012 an ye dossier wɛrɛw don mais fɛn dɔ bɛ don a bɛɛ senkɔrɔ tout à fait tout le temps alors que bon i b'a sɔrɔ papier bɛɛ ka ɲi régularisation mais ala bɛ fɛn dɔ don a senkɔrɔ bon o bɛɛ ye kow n'u taabolo kɛ cogo ye fo ka na se 2022 in ma ah quand même hein oui 2022 in de la ne régularisera ma mère après 17 ans 18 ans ah putain quand même hein ouais ka sɔrɔ daba n bɛ yɔrɔ dɔ la tɛmɛ ne ye taa min kɛ kalan na tun bɛ kalan na n bɛ baara la wari ko tɛ n na dɛ parce que an bɛ sara tellement que an bɛ wari sɔrɔ fo an ka patron tun bɛ a tɔ d'an ma jɛ de la parce que étudiant an tun fɛnnen tɛ ka tɛmɛ hakɛ dɔ kan donc a bɛɛ tun tɛ se ka déclarer a tun b'a d'a ma mais o temps kɔnɔ a ma jigin hali ne hakili la tile kelen n bɛ se ka billet ta ka na bɔ so san 4 ne y'o de kɛ o la wari bɛ n kun papier bɛ n bolo mais hakili ma jigin a la yɛrɛ tout à fait bon i y'a dɔn o bɛɛ ye ko kɛ cogo ye de toute façon i b'a dɔn ni nin ko ninnu nana ɲami ɲɔgɔn na ko wɛrɛ bɛ don a senkɔrɔ peut-être o ye denko ye walima furuko walima alors est-ce que à tout hasard o ko fana nana banamini cɛko ni denbatigiya ko ni olu ko nana don a la bon ala y'a kɛ faransi ye n ye furu dɔ sɔrɔ furula ye mais a ko ka ca donc surtout que bon olu tun ye ivoirien don
an ka taabolow Tɛ bɛɛ tɛ kelen tout à ye fait, a o tɛ bɛɛ kelen. ti kelen ye Oui, oui, oui. bon après ala y'o furu fana bɔ mais denko kɔni ma don a la Ala- denko ma sɔrɔ a la. awɔ, o ma bɔ sɔrɔ Alors, a la. donc jusqu'à preuve de contraire hali bi bɛ yen maa bɛ se ka i ɲininka n'a sɔrɔla i bɛ furu la ou bien i tɛ furu la hali bi. n bɛ yɔrɔ min na bi n I tɛ tɛ furu furu la alors il y a des candidats hein. Je peux t'en donner. Alors d'accord Mariam Salikɛnɛ Kulubali maliden don 100 ans ani 8 a sigilen bɛ Faransi i k'a dɔn min ye ayiwa 16e ye 16e i k'a dɔn o bureau la mɔgɔ dɔ don. Je crois que Ahmed Jakite de nana Mamutu fali. Ok d'accord an b'a lajɛ Ahmed Jakite yanni an ka baabu filanan daminɛ duman dɔ d'a ma fɔlɔ ani Mariam Salikɛnɛ Kulubali. Bien hinɛ bɛ Mali la makari bɛ Mali la i k'a dɔn o de kɛra sababu ye maliden mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn a ka kan bɔ Mariam Salikɛnɛ Kulubali i k'a dɔn ale de y'an ka maa welelen ye 100 ans ani 8 a bɛ Faransi i k'a dɔn an balimamuso min don a ka wulikajɔ ni cɛsiri a bɔra k'i da don a taakun na alors i k'a dɔn min ye baabu filanan ye an bɛn'o bɔ k'o bi o de ye vie associative sabula Mariam Salikɛnɛ i k'a dɔn 16e i b'o o fana bureau la. Alors, mun nana ni o vie ye pourquoi une vie associative pourquoi le 16e mun na. Daba o ɲininkali fana diyara n ye 16e yɛrɛ sigira hukumu min kɔnɔna na komi o ma dogo maliyɛnw na bilen an ka président y'o walawala ko caman kɛ o nana ni o conseil ka dɛsɛ dɔw ye. Et puis surtout Faransi jamana kan an y'a jateminɛ k'a fɔ o conseil kɛra a kana digi an balima marakaw la dɛ mais Faransi o conseil kɛra marakaw de ka fɛn ye fɛn o fɛn tɛ o hukumu kɔnɔ o fɛn kɔnɔna na olu si kun t'u yɛrɛ ye o conseil la a kuma tɛ sara mɔgɔ an na nafa tɛ se maliyɛn tɔw sigilen ma donc bon a fɛn tun ka ca mɔgɔ caman tun b'a a kɔnɔna na olu fana bɛɛ bɔra k'a d'a kan a taabolo m'u diya donc 16e nana sigi min kɛ u sera na o kuma ye an ma Faransi ye an kɔni ma hésiter an ko vraiment ni nin fana bɛ an ka laɲiniw sabati an bɛ o sigi donc ka se ka baara kɛ ni o hakilinaw ye donc moi je suis membre fondateur du Ah oui, quand même. Hein? Ah oui, d'accord. Ok. an de y'a sigi. Aw de y'a sigi. Awɔ. Mais tu occupes quel poste? En fait ne komi ani bɛ de ka ko o ma dogo mɔgɔ si. N bɔr'o kalama. Au bureau kɔnɔ fɔlɔ min sigira moi j'étais chargé des relations avec les institutions diplomatiques et consulaires. Ok. J'étais chargé, la secrétaire chargée de ça. Voilà. Donc, bon, depuis BDK bureau cira, bureau dɔ wɛrɛ sigira o kɔfɛ. Mais an bɛ a ɲinina sisan ka na assemblée générale ba de kɛ pour que ka bureau yɛrɛ restructurer tuguni. Tout à fait. Voilà, an bɛ o baaraw de kan sisan. D'accord. Abdou Touré. Ayiwa min ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Mariam i ka nali la an y'a ye fana a ye kunbɛ dɔ kɛ waati laban in na sani walima an bɛ a ka antiviative kɔnɔ wa. Oui. Donc a ye kunbɛ dɔ kɛ i ka nali na o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen 16e ka siège la kuma dili ma a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan wulikajɔ minnu bɛ sen na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ tiɲɛ yɛrɛ la e yɛrɛ damakasi caman kɛ k'a fɔ fɛn caman bɛ an ka sariya sunba ɲɛbila gafe in kɔnɔna na minnu bɛ yen nɔ ni majɛ dɔɔni b'a la donc n bɛ fɛ sani an ka taga ɲɛfɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o yɔrɔ la. Abdou ka o ɲininkali diyara n ye nka yanni n k'o jaabi komi an bɛ vie associative kɔnɔ 16e kɔfɛ an bɛ association caman wɛrɛ de la. Ah oui, c'est vrai. Sans papier ka collectif ne bɛ o la. Mon bureau là, je suis délégué là-bas. Confédération des femmes maliennes de France, nous secrétaire général. Et coordination des associations de la région de Ségou.
donc mbo o fana bureau kono nana donc Kuchala ka association de fana be fana ye Kuchala ressortissant ka association yi bo o fana bureau. Ah mais quand même hein. Mais madame dis-moi, tu es de Kuchala ou tu es de Ségou? Bon iko bena yoro bena sigi yoro do no te ne biton si biton ka fanga yere jiginen ko fe ya fo bon antna do bela o kacha mais biton ka fanga bolenye kulibala kaw olu de ngolo sigi beye uye u batige ka tu sigi ba ko fe pour que u kana aka fanga fen passer no lube no komi u kana degundo aka fanga tabolo la donc antara sigi fugadugu abe kulikoroni chenfala ni nyokonche kulibala ka biton si utaru donc ebi bo aux zones de là mais pourquoi tu te trouves à Kuchala aussi? Fonction de ne Falase Kuchala. Ah, d'accord, ok. Comme il était inspecteur d'enseignement, il inspecteur yake Kuchala. Kabola katake directeur régional de l'éducation et Sigaso. Mais retraité talent ko fait comme Kuchala diara ye kojugo. Aye so join en Sigira Kuchala. Ah oui, d'accord, ça se comprend. Alors, Abdou Kouye Ningali Dokila, amène ce qu'on au Baboula, c'est dem Ikado Kosena, Aukilemeka Mangancha Mange, avant projet Jamana Charaboulou Kouram Talimbe, avant projet de constitution, Aye Jalaki Bi, Mouni Munka, Mouna. Oh, avant projet, Fengo, Mena Ndado Allah, Doni, bon, me follow Tungarange uka Joyoroko la. À Kononana. Parce que anye point de presse qui est au décan précisément. Déjà on a la sigidenko Saria Sumba kono. C'est-à-dire aka député ko assemblée là. D'accord. Au koma tabala akono. Alors que au kuma ou fora à la gérer au conférence nationale nationale de ya a fin sigi donc a kuma fora depuis hautement faut qu'on a blabila pour que ko yoro la teme Sénégal yota en Mali conférence nationale de kono mais bibi na Sénégal ka ko la sigi de un bubolo koka mais on tamase ka la waleya alisa donc on a bla ko ni président Sigibeke wali sa iki kambo dron ka fo ko mbe fe ka kaye ko fo i nationalité were kana kibolo fo Mali nationalité kelempe ango obe tungarange o abi dobo ka jamana den ala mene ça c'est vrai voilà abi en degun kosobe a fin kono parce que ambe jamana were o nationalité ta abete madiaye okay sigi yoro na a tabolo do sigi yoro na a kechogo do an jagoyalen do kuma dɔw la ka ta walisa sigi bɛ nɔgɔya an bolo barisa maliyɛnw an yɛrɛ ka kumaw de don ni i donna surugutu kɔnɔ n'i ye bakan fɔ u b'i don n'i taara wali jamana kan maliyɛn dun dɔɔnin don ni danbeya min ye an tɛ fɛ ka mɔgɔw degun u sigiyɔrɔw la an taara sigiyɔrɔ yɔrɔ maliyɛn bɛ jate de an b'a a yɔrɔ sigiya daw bato an yɛrɛ danbe na an ka lamɔ cogo na an ka mɔgɔ bonya hukumu kɔnɔ donc n'an y'o sɛbɛnw ta o cadre kɔnɔna na n'a fɔra ko pour que k'i kanbɔ dɔrɔn e ko o fɛn bila e de o y'a sɔrɔ i dun sigiyɔrɔ bɛnn'a ma i ye denw wolo a kɔnɔ a nationalitéw n'a fɛnw bɛ o denw bɛɛ bolo dɔw ye muso furu olu fana bɛ a hukumu kɔnɔna na ni e y'i ka o fɛn bɛɛ bila mɔgɔ dun sigiyɔrɔ yɔrɔ min na i bɛ fana ye yen ka dɔ ye o tout à fait ni i mana ta dun i b'a kɛ cogo di a ma kɛ degun y'i bolo
parce que i ka réalisation n'i ka fɛnw bɛ yen nɔ ni e ma ta n'a a fɔra ko i bɛ segin cogo di yɛrɛ ka taa hali i ka o fɛnw fɔ n'i jɛn'a bɛɛ kɔ o dun b'a sɔrɔ i ye san yirikaw kɛ baara la ka fɛn dɔw dilan a kuma ka ca donc n'o tɛ ni mɔgɔ taara ne yɛrɛ y'o kɛlɛbaga fɔlɔ-fɔlɔ ye k'a fɔ n'i taara kɔni diɲɛ nationalité fɛn o fɛn mana k'i bolo i b'o bila i tɛ se ka kɛ jamana dɔ ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ dɔ citoyen ye parce que n'i kɛra o citoyen ye o fɛn fana bɛ boli kan o tɛ se ka bɛn mais ni mɔgɔ min ma ta fɔlɔ dun u k'a to mɔgɔw k'u kan bɔ ni min taara i bɛ jɛ yɔrɔ wɛrɛ nationalité kɔ c'est ça la proposition an ko yɛrɛ olu yɛrɛ ma walanwalan ka taa hali sa parce que an ko ni i jɛn'o kɔ yɛrɛ hali n'i bɔra a la i kana se ka dɔ wɛrɛ ta non. Moi, je veux comprendre à quelles conditions, parce qu'il ne s'agit pas de poser un problème, mais il faut trouver aussi la solution. Oui. Donc, le fait que il y ait malien double nationalité bibolo, il était candidat à quoi main. Donc, au cas bête il y candidat ni candidat ni tara ni passera. Alors, nationalité wala mi bibolo, ibobla. Voilà, d'accord, OK. Ibobla ka jen o ko peu wa ari ni nere ka laɲini yo ye de o nere hakilina ye de ne kon ko ari ni bora président la I kana se kan yɔrɔ wɛrɛ nationalité ta parce que Mali fɛn na ni bora président la tu as des avantages. Avantages ou bibolo président fait on essaie ko ta ka tila ka ta kɛ yɔrɔ wɛrɛ citoyen tuguni olu mo o yɛrɛ si jate fɛn kɔnɔ bon constitution in tiɲɛ yɛrɛ la o ye ne yɛrɛ ka hakilina ye tɔ ka jɛ caman b'a la parce que ne ɲɛna n'a tun ma ɲɛ nin kɔ soit an tun ka 92 constitution an ŋ'o bila pewu ka constitution kura k'o sigi n'an yɛrɛ ka tabiyaw n'an ka valeur ani fɛn minnu bɛ bɛn an yɛrɛ ka sigi la a kun ka ani Afrique sigi parce que o tɛ se ka bɔ an ka kow laɲiniw na depuis an ka président fɔlɔw olu y'o laɲiniw kɛ donc o a ka taa n'o ye ou bien a kun ka kɛ ka 92 constitution ka améliorer mais au shima ye nin kɔnɔ a nana kɛ baratu sugu dɔ ye. Très bien. Alors i k'a dɔn Abdou Touré an b'a ɲini Gibson fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ an bɛ munumunu salo kɛ ka jini min ka sɔrɔ ka segin ka na Jibi bɛnna fɛn min kan an b'o de ɲɛfɔ i k'a dɔn Mariam Salekɛnɛ Kulubali maliden don min sigilen bɛ Faransi san 18 jɛrɛjakulu min n'a bɛ CSDM ko fɔ min ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kun ye maliden minnu taamana maliden minnu bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la olu ka magwɛn i k'a dɔn u ka dɛmɛ ni ka hakili ɲuman ta k'u sɛgɛrɛ i k'a dɔn ale b'o jɛrɛjakulu la bolofara min n'a sigilen bɛ Faransi la alors an bɔra k'an da don san Mariam Salekɛnɛ Abdou ka ɲininkali la min ye CSDM ye amurutilen don avant projet jamana constitution kura min bɛɛ i k'a dɔn magamakaw la sabula a ye fɛn caman ɲini a ye kɛlɛ kɛ fɛn caman na ɲina bi ni ka ko kɔ alors o k'i bɔ a la ça c'est au niveau national mais Faransikaw fɛ yen e yɛrɛ bɛna don min maa minnu bɛ Faransi i maliyɛn tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen gɛlɛya jumɛn b'o kan hakilina jumɛn b'o la. Faransi vi kan wa ou bien constitution. Non, pas au niveau constitution tɛ Faransi vi yɛrɛ maliyɛn minnu bɛ yen gɛlɛya jumɛn b'o kan kosɛbɛ. D'abord o ɲininkali diyara n ye parce que ne na kuma min kan o la kosɛbɛ komi n y'a f'i ye cogo min na o ye n bɛ collectif des sans papiers CSP la ani immigrant o jɛkulu papier ko gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan kosɛbɛ tout à fait o tɛ maliyɛnw dɔrɔn ye a bɛ bɛɛ de kan ye a bɛ bɛɛ kan ye donc o ye gɛlɛyaba ye vraiment an bɛ min kɛlɛ kɔnɔ don o don tous les jours don o don ala ka diɲɛ don o don da an b'a kɛlɛ kɔnɔ ok parce que an ka ye cogo yɛrɛ la o fɛn ninnu dabɔlen de don a kama daba
a dabɔlen don a kama kun jumɛn na o de kama an b'a fɔ tout le temps an bɛ faransi ka politiki dénoncer tout le temps parce que politique min don c'est une politique raciste et néocoloniale. Ah oui. Ante second folie là on va fouiller. Attention, c'est toi qui le dis hein. C'est moi qui le dis. D'accord, OK. On va fouiller nyana dongo do. Uka uyere ka uba don parce que ali papier ko inflé comme ubise ka papier di mo mo ate fo ichi yo. Mais c'est des trucs qui sont faits exprès pour maintenir pour que comme mo mine jonya juru do kononana. Parce que beba don papier te mo fait bolo français a bébé barala a bébé barake daba ou be barake chogodi alors que aw ko ni sebente mo mi bolo o magante ka barake mais a bébé barake ari a do officiellement anga mo do bora sisan ou ye kalo tani kelen de ke grève la pour que ou ka se ka reconnu parce que au lutu talendo mo jumen fait oye chronopost oye faransi postu bolo farade faransi postu dun ye faransi yere état ka fendi c'est un service d'état o be fam chogodi kagele ka fo mogo bahiri ka de be barala o postu kono papier tout bolo o lube kele ke kalo tanin kele mogo ube u ka papier ko kele la nam fo ko sayina de kele jabira ala ya ajabu bolo be you ka récépissé sur oui, d'accord. OK. Donc ambe ni kelew de la dongodo. O kata ka boy ma yoro do fo M5 ou M5 moi je suis coordinatrice adjointe du M5. Ah oui, quand même hein? Mais alors Mariam, finalement moi je ne sais pas. Alors Ibi, tu fais tout là, tu fais tout Ibi association Pela, même la politique aussi tu le fais. Bon, c'est politique là. Ah d'accord, OK. Mais association koni ambo kele ou kono. D'accord. Parce que Francine nous jamana ou sigi chogo de oyo. Faut ite di mo ma fu ko yi. Fika kele ki ka draw jago ya wasi abo ubolo. Absolument. Na mo ke mo ko shiti wele ka fiye ni ka draw e na mine. Donc M5 yere flenie a sigira depuis don follow a sigira 16e ka bureau de kono. Ski. M5 don follow a sigira 16e ka bureau kono. Ah oui. Ka réunion beke 16e ka bureau kono. Ka kele beke 16e ka bureau kono. Fo ka ta se ibeka ka fanga nyongiri lima. A bekera 16e ka bureau. Oui, mais madame, il ka don ibini ke ipa yoro do kuna France ko iko papier ko de ka gelen. Tuabu ka jakuya ko ani tuabu ka haklina de ka mina jonya la. Mais madame, il y a un autre aspect. Il faudra que l'association a cassé ko don. Et ami deni mina ko bi beba don papier ko gela bi France. Beba don shioroko ni barako ka gele France. Pourtant, oti mo bale hali 500 do be kuru kono bato kono kata France. Mais pourquoi aminu nya association ni akanga wuli ka joke kamoko ka hakenyi ni pourquoi ate wuli ka joke ko kumbe jona pourquoi? Dabani nyingali important n'importe. Mais bien sûr. Parce que anye réadmission ka foko Union européenne ni farafi jamana do tunye au fin signé pour que ni mogo minu papier ta minu minena jamana papier yeri bolo ama yi bolo ukaseke ilanati anyo o kele fana ke o nyongirila atete ke klela donc au ukumun kononana après sa 16e sigile an tunye conférence belebele boloda ngamena ke Mali kono ya jeune minu kun tarala akunga cha Mali région jeune be d'accord tun tarala pour que kana se ka o tagali nunu ka nyefo demisenu nye kosobe kololo minnu b'a la ani gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ani duguma taga sira ninnu conférence laɲini yɛrɛ bɛɛ kun ye nin ye nka mais ani bedi ka mankan ye o ko ɲɔngiri tout à fait mais a ma tiɲɛ o
an bɛ o baara kan halisa an bɛ n'o baara kɛ mais an b'an to yen fana collectif peut-être aw t'a kalama n'o tɛ collectif de sans papier u bɛ na Mali la yan hali kɔsa in na u bɔra yan nɔ o tun ye Falemé kɛlɛ ye Chinois ni Ɔrɔbɔla minnu sigilen don Keɲeba ni fɛn zone ninnu na u bɛ ka ji tiɲɛ cogo min na sans papier dɔw bɔra marchera depuis Sénégal ka na fɔ Keɲeba anw de sans papier de tun y'o organiser parce que u ka association mɔgɔ dɔw sigilen don fana dɔw ye minnu rentrer la a dɔw ye minnu expulsera ani minnu bɛ Paris yen nɔ an ye o bolo di ɲɔgɔn ma kɛ k'o marche kɛ depuis Sénégal ka tɛmɛ Kayi ni fɛnw fɛ u nana u sen de la dɛ fo Keɲeba o kɛlɛ kɔnɔna na donc an bɛ kɛlɛ bolo caman de bolo da ko ye. Très bien. Mariam Salikɛnɛ Kulubali i ka dɔn an bɛ segin ka na an kɔfɛ dɔɔni alors ça c'est au malien ya yɛrɛ vie e ye muso ye Faransi musow de bɛ yen i k'a dɔn malien mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u kɛra mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 malien jogo bɛ na an ka laada ko kɔɲɔ denkundi ɲɔgɔn ye sigi ka baro kini tobi to tobi basi tobi alors Mariam i k'a dɔn yalima o vie ninnu bɛ cogo di Faransi e yɛrɛ i b'o ko kɔnɔ cogo di. Vraiment o fana ye ɲininkali gɛlɛnba ye parce que i b'a dɔn malien fana taara yɔrɔ o yɔrɔ la a b'a ka laadalakow lakile non seulement laadalakilen b'a la mais en fait yen yɔrɔ sigi bolo mɔgɔw man teri ka ɲɔgɔn ye ni nin na occasion tɛ kɔɲɔw ni fɛnw donc o b'a to fana mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ mɔgɔw hakiliw fiɲɛya yɔrɔ sigili kow ka ca donc an bɛ ɲɔgɔn ye minnu kɛ o kɔɲɔw ani ka taa an ka laadala kulonkɛw kɛ a bɛ mɔgɔw nimisi wasa. Je te rappelle que ça c'est le samedi dimanche. Samedi dimanche. Mais Faransi dɔn kojugu. Ok. Mais Faransi dɔn kojugu. Ok. D'accord. Alors comment tu te trouves dans ces trucs là ça se passe comment? Est-ce que kɔɲɔw ni denkundi ni fɛnw est-ce que e b'a camancɛ la i b'a kɔnɔ parce que i bɛ association caman na. Caman na. Awɔ. An b'a kɔnɔ parce que an tɛ se ka fɔ k'an t'a kɔnɔ ni min taabolo wulila bon Mali ko bɛɛ fana ye dɔnbagaya ko don ni min fɔra i ye ni i dɔnbaga min ta wulila ou bien ni min fɔra i ɲɛna association hukumu kɔnɔna na ou bien jɛkulu wɛrɛw hukumu kɔnɔna na an bɛ wuli ka jɔw kɛ donc an bɛ taga a la ka taa an sen jɔ a la bon ni minnu se kɛra an ye an bɛ taa n'olu ye donc an bɛ o de la bon k'a fɔ ko ne yɛrɛ bɛ a fɛn camancɛ ba la. I t'o la. non mais ni min fɔra an ye kɔni i bɛ t'o la. Jibi an b'a lajɛ i k'a dɔn babu bolodako laban an bɛ n'o ta yan'o cɛ cɔyi cɔ an ka ji dɔ min parce que Abudu Ture bilama n t'a dɔn fɛn o fɛn b'a la a dɛsɛlen don ka sigi yɔrɔ kelen ani téléphone bɛ ɲɔgɔn na a bɛ taa yen fɛ a bɛ na yen fɛ. Alors karamɔgɔ Dabatu e yɛrɛ tulo bɛ ne kumakan na ventilo de b'a la ventilo b'a dan na mura de bɛ ne na. Ah oui. N tɛ se ka sigi ventilo kɔrɔ ka mɛn. I dun tɛ ventilo bɔ a la c'est tellement simple. An balimaw i k'a dɔn yanni an ka taa munumunu salo kɛ effectivement Abudu i k'a dɔn kunnafoni dɔ bɛ Abudu bolo par rapport min ye Guinée équatoriale gɛlɛya caman bɛ Guinée équatoriale Jibi an bɛ ji ni min sɔnni an bɛna Guinée équatoriale an bɛ sɔrɔ ka na babu tɔ tɛnku Mariam Salikɛnɛ Kulubali la. Jibi i k'a dɔn an bɛ segin ka na joona kumaso kɔnɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min babu daminɛ na i k'a dɔn vraiment dunan minnu bɛ Guinée équatoriale u degunnen don fo ka tɛmɛ Abudu Ture i k'a dɔn a ye wulikajɔ boloda ka Guinée équatoriale wele an ka se k'a dɔn min ni min yɛrɛ bɛ Guinée équatoriale Mariam Salikɛnɛ Kulubali malien minnu bɛ Guinée équatoriale u degunnen don Abdou. Président Boli ani tile. Allo. Allo. Waalaikum salam somɔgɔw kɛnɛ. Ok Abudu Ture karamɔgɔ Daba Tunkara.
donc an ye kuma caman fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ka na se sisan ma min kɔni ye Guinée équatoriale ye bi a fɔlen bɛ ka fɔ fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye a bɛ yen nɔ donc e bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna ko in nana cogo jumɛn parce que u kun ko ko délai kun ye 31 août ye mais sisan an ye b'a la minɛliw kɔni daminɛna ka ban yɛrɛ ka ban allô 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 Abdou Touré oui président Boli an b'i lamɛn ngoni gɛlɛya tɛ fila ye kɔni an b'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de b'an kan bi mais gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo jigisɛmɛ yɔrɔw bɛ yen an b'an jigi sɛmɛ an ka autorités la o n'an ka ambassade mɔgɔw o n'an ka consulat minnu bɛ sinon ka kɛ i n'a fɔ ko ɲɔgɔn don ko ɲɔgɔn tɛ donc est ce que a bɛ dugubaw dɔrɔn de ko fɔ walima minɛli in ye Guinée équatoriale fan bɛɛ de ye parce que yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw mɔgɔ yɛrɛ an ka i n'a fɔ semaine a fan bɛɛ don village t'a la duguba t'a la k'a fɔ ko nin ye buguda ou bien nin ye duguba ye o t'a la fan bɛɛ don contrôle bɛ fan bɛɛ allo allo oui parce que village ninnu na i b'a dɔn bɛɛ bɛ bɛɛ ka so fan dɔn bɛɛ bɛ bɛɛ ka baarakɛyɔrɔ fan dɔn a ma ɲa village yɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ o baarakɛlaw olu ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan de ka t'u yɛrɛ arandi faamaso la commissaire y'u minɛ k'u datugu ye ayiwa Mali ɲɛmɔgɔ minnu bɛ village dɔw bɛ yan bi an ka continent na minnu ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka t'u yɛrɛ arandi oui mais président Boli minɛni yɛrɛ kun ye mun ye pourquoi bitigi feerelaw ni baarakɛla minnu bɛ yen parce que i tɛ se ka taa dugu a b'i ka so kɔnɔ a b'i ka baarakɛyɔrɔ fan dɔn minɛli yɛrɛ kun ye jumɛn ye allo minɛli yɛrɛ kun ye jumɛn président allo i bɛ taa sigi ka papier di tɛ k'a di parce que an bɛ ɲamu dala k'a fɔ a bɛ ka di a bɛ di la cogoya min na o ni a kan ka sɔrɔ cogo min kelen tɛ parce que ni e ko mɔgɔ kun e bɛ ka visa di mɔgɔw ma ka na e ko mɔgɔ kɔrɔw de b'a sɔrɔ minnu delila k'a sɔrɔ kuraw tɛ k'a sɔrɔ bon mɔgɔ kɔrɔ ninnu fana tun bɛ capitale de la yan nɔ kɔfɛla ninnu sisan olu kun tɛ ka di yen nɔ papier kun tɛ ka di kɔfɛla ninnu na papier bɛɛ bɛ na dilan yan de ka taga ye capitale de la ka taa continent na a bɛ taa région ninnu de la a bɛ na dilan capitale de la ka taa région na région mɔgɔw kun bɛ papier dɔ de kɛ ka di sisan ko k'u tɛ k'o fɛngɛ kɛ k'u t'o papier respecté ayiwa an ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ ambassade mɔgɔw ni aw bɛ ka baara kɛ cogo jumɛn an bɛ mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ e ye 16e bureau min bɛ yen nɔ e y'o président ye aw ni haut conseil ni ambassade a bɛ ka mun ni mun kɛ walasa mɔgɔw ka se ka lafiya an bɛ ka baara in bɛɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye an haut conseil ko t'a la 16e ko t'a la bi an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo parce que ni tasuma ye bugu minɛ ka ban bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fa maa si tɛ den kɛrɛfɛ nin na an bɛ situation crédible min na fo k'an ka se k'o de décanter ka bɔ yen nɔ fɔlɔ donc an bɛɛ ko malidenw de an tɛ foyi wɛrɛ nɔfɛ tɛ ko foyi tɛ yan nɔ bi Moriba de y'an ka président ye Bata an n'a bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ ɲɔgɔn wele an n'a ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wele u bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa dumuni di yan fana an bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa dumuni di ni minɛni kɛra ni min bɛ se ka solution min kɛ côté min na u bɛ taa négociation kɛ yen fɛ ka se ka dɔw labɔ mais ni min kɔni minɛ ni papier b'o bolo o bɛ bila et puis hali ni versement b'i bolo k'a fɔ ko récit b'i bolo k'i ye sarali kɛ ko i ka papier ma bɔ fɔlɔ i bɛ bila mais kungo kɔnɔna ninnu i n'a fɔ semaine tɛmɛnen kun y'a f'i ye cogoya min na kɔnɔna ninnu de ka jugu bi parce que papier tɛ ka di kungo kɔnɔnaw la papier dilanyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen o mɔgɔw bɛ yen nɔ u ka dahirimɛ bɛ ɲini a gɛlɛyara n'a fɔra ko dugu ka dɔgɔ k'an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn dugu kɔnɔ n yɛrɛ ko so duguba kɔnɔ i b'a sɔrɔ e ni ne bɛ ɲɔgɔn dɔn mais i tɛ n ka so fan dɔn i tɛ n ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ dɔn mais village ninnu na o t'a la village ninnu na u ye dépasseli kɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ yɛrɛ o ye musow ni denw yɛrɛ minɛ ka taa n'u ye u ye commissaire wele a ko k'a welela fɛngɛ na fɔlɔ Berlin k'a bɛ taa yen nɔ ko n'a seginna ka na ayiwa a bɛ kulekan n'a seginna ka na
ko yamara sabolo ka muso ni denw bila k'a fɔra k'ale k'a bɛɛ de minɛ an bɛ ka mɔgɔw bɛ ka wele kɛ k'a fɔ a ye ko non ko muso ni denw t'a la muso kɔnɔmaw t'a la ko non ko yamaruya ma d'ale ma fɔlɔ. Oui, président mɔgɔ caman fana ko k'olu bɛ sokɔnɔnaw la duguni minnu tun b'u bolo duguniw banna fɛn t'u bolo ka dun bilen o fana damana gɛlɛya ye donc est ce que aw ni mɔgɔ fana. n'u bɛ fɛn o fɛn min fɔ an b'a fɔ tiɲɛ don parce que fɛn sɔrɔba tɛ bolo la a sɔrɔ caman tɛ bolo la an delila ka contrôle kɛ minnu ka gɛlɛn mais nin waati y'a sɔrɔ gɛlɛya bɔ mɔgɔw kan parce que an bɔra mois minnu na sisan nɔ anw fɛ yan jatigiw ka ɔkɔlita kalo ninnu de fɛ fɛn tɛ bolo la août septembre ninnu fɛn tɛ bolo la mois de août ni septembre o b'a sɔrɔ foyi tɛ jatigiw bolo u bɛ fɛn o fɛn min sɔrɔ u bɛ taa n'a ye ko inscription des enfants donc baara bɛɛ jɔlen don o kɔnɔna la bon ni minɛni nana don ka bɛn ni o ye o ko kɔnɔna bɛ gɛlɛya dɔɔnin quoi. A bɛ gɛlɛya maliyɛn dɔw fana. parce que n'a fɔra ko mɔgɔw ka sanni kɛ ka don so kɔnɔ. i bɛ sanni o don ne ye min fɔ ko bɛɛ ka sanni kɛ ka taa i ka so kɔnɔ mais wari min b'i bolo i b'o de kɛ ka sanni kɛ n'i donna so kɔnɔ tile 3 tile 4 n'i ye min san n'o banna. i bɛ bɔ ka taa sanni wɛrɛ kɛ bon n'i dun bɔra u bɛ civil la u b'i minɛ. n'u bɛ civil la u b'i minɛ parce que i tɛ se k'a dɔn ka fɔ n'i b'a dɔn ka kɔrɔ k'a fɔ nin ye faama ye. n'o tɛ mɔgɔ a bɛ civil la e bɛ civil la i bɛ se k'a dɔn. A ka gɛlɛn. Dɔw bɛ k'a ɲini bi ko Mali ɲɛmɔgɔw ka avion bila ka taa walasa u bɛ se ka na e ka hakilila ye jumɛn ye o ko la est ce que aw kumana o kan aw ka comité de crise kɔnɔna na. bon n'a sɔrɔ la sariya b'a permettre parce que sariya dɔw bɛ yen nɔ minnu b'a fɔ ko ni guerre tɛ jamana kɔnɔ épidémie tɛ yen min ye bana transmissible ko avion tɛ se ka ci ka na. bon a filanan fana ye jumɛn ye n'anw ye wele kɛ ko parce que ko gɛlɛya bɛ anw kan yan nɔ ko u kana an ta k'an dɛsɛlen jamana wɛrɛw fana na mɔgɔ dɔw dɛsɛlen bɛ yen mais n'a kɔni bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɛsɛlen kɔni caman b'a fɛ yan minnu se tɛ minnu ye ka bɔ n'u ka denbaya ye bi n'a bɛ se ka kɛ nous on n'est pas contre on est pour n'a bɛ se ka kɛ an b'a la. D'accord. mais n'aw nana kɛ sisan k'a fɔ ko wayi ko mɔgɔ dɛsɛlenw bɛ anw fɛ est ce que ni jamana wɛrɛ y'a demandé ni a fɔ tɛ gouvernement na. a bɛ na fɔ k'a kɛra nin jamana in ye mais ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bɛ kunna n'u kɔni y'a kɛ a ka d'an ye. oui président allo président ɲininkali laban. allo. oui an ka ɲininkali laban de ye nin gɛlɛya in bɛ maliyɛnw dɔrɔn kan wa tari dunan bɛɛ de don. maliyɛnw dɔrɔn tɛ dɛ. musola foyi t'a la maliyɛnw dɔrɔn tɛ. ah oui d'accord ok. dunan bɛɛ don anw ta bi fɛngɛ parce que Cameroun u y'olu labɔli daminɛ. minnu ka surun yana mais anw ta vol t'u bolo yan u bɛ taa ni anw ye yɔrɔ min na bon nin yɛrɛ minɛni min filɛ avion t'u bolo k'an labɔ bi parce que avion min ni mɔgɔw tun bɛ taa o la o tun ye avion commercial dɔ ye ko Korono o jɔlen don o tɛ ka pan bon mɔgɔ kunfɔlɔ minnu taara kunu Cotonou olu taara dégâts kɛ yen nɔ Cotonou ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ na bon Seba yɛrɛ fana ko k'a tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta tuguni donc a bɛ i n'a fɔ u bɛna mɔgɔw minɛ k'u garder de avion tɛ yen. merci bien président i ni ce. merci bien k'an bɛn waati wɛrɛ. avion t'u bolo ka mɔgɔw labɔ mɔgɔw kɔni bɛna minɛ ka tɔɔrɔ u bolo de avion tɛ yen. merci i ni ce président. oui karamɔgɔ Daba Tunkara minnu yɛrɛ bɔra Cameroun fɛ i b'a dɔn k'olu ka kari fana taara accident ba de kɛ mɔgɔ caman de fana sala o la mɔgɔ caman de sala o la bon on ne sait pas n'a sɔrɔ n'u bɛɛ tun ye Camerounais de ye an kɔni b'a jigiya k'a fɔ u bɛ Camerounikaw de kɛ avion n k'a fɔ kari kɔnɔ ka taa Cameroun yan fan fɛ nka tiɲɛ na o mobili o kariw ye accident kɛ mɔgɔ caman de sala o fana na. très bien Abdou Touré k'a dɔn waati tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa an ka maa welelen Mariam Salikɛnɛ Kulubali madame i yɛrɛ y'a mɛn maliyɛn mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ gɛlɛya in de bɛ fan bɛɛ fɛ a bɛɛ ɲaninen don a bɛɛ sɛgɛnnen don Mariam k'a dɔn waati min ka kuru i k'a dɔn dakurunya laban jumɛn b'i bolo yanni an ka kɛnɛ bila. Daba dakurunya laban min bɛ ne bolo n tɛ se ka bɔ kɛnɛ na constitution ko in fo n ka n da maga a kan ko hali bi parce que a kan ko bulen don mɔgɔw kɛlen bɛ k'a ta k'a kɛ gɛlɛya dɔ ye a ma se yɔrɔ min na Mali kan a bɛɛ bɛ se ka kɛ kan officiel ye Mali kan bɛɛ kan ko problème ma deli ka kɛ donc n'u y'o kɛ u ka statut de langue kɛ ni statut de langue kɛra dɔrɔn ne ɲɛna baara bɛ nɔgɔya yen nɔ baara bɛ se ka kɛ ni Mali kan bɛɛ ye. très bien Mariam Salikɛnɛ Kulubali CDM i k'a dɔn o bureau maa dɔ ka bɔ Faransikaw fɛ yen an ye wele bila ale de ma an n'ale de ye baro kɛ hakilila a ye caman faamuya ni Ala sɔnna Mariam Salikɛnɛ ni tɛ taa sisan dimanche wɛrɛ an bɛ se k'i wele kuma minnu bɛ yen n'an da ma s'o ma i k'a dɔn an ka se k'o développer kosɛbɛ i Kulubali ni folikan min b'i bolo hali bi i tɔ ye minute 30 secondes. ok n bɛ bɛɛ fo ka aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la diaspora tɔgɔ la
ka diaspora mɔgɔ bɛɛ fo ka ne ka tagali tɔ man ja donc n bɛ bɛɛ fo dɔrɔn ka foli di aw bɛɛ ma donc faransikɛw tulo b'i la i ko e cɛ t'i bolo sisan donc ni maa min ko k'a bɛ woro di ne ma n k'a mɛn karamɔgɔ kana kɛ faransikɛw dɔrɔn ye dɛ kana ɲina suma yɛrɛ kɔ yan ni woro dira ni maa min ko k'a bɛ woro di an k'a mɛn ji bɛ tigɛ bɔ ta dɛ ji bɛ tigɛ bɛ sanfɛ ayi ale n'ale b'ale bolo kan ale dɛsɛra bien alors Abdou Touré waati dafara karamɔgɔ waati kɔnɔ an bɛ bi taa an b'a bila yan